Anye ni kele ka kacha sanjamanye malia minumbi jamana kwa ka sebengodu ne kuma kileme ana min kati sabula hali kunungo ngolila kabo almay kanyi ngala odiye ma minumbe nu tarato bu jamana na do yu shifali kadda seben nyini kama kadda noyaka do yerabe utogo flikera la walma flikera fani batola alors afra ko luka yelema wodi ko yegelay fani batogo o ratifier o kunde problème mais mi ngunye problème ba o de ni chi fali solution gundala mais secrétaire général boraka fo san si sans solution sur là mais solution mimbala il peut se voir de black na ministère des Maliens de l'extérieur olu fana be sebenta olu be tribunali ni sharatugu de segere dalu minu nana naye aniko minu nana uto yira sharatugu la sharatugu de ba valider bon ninga fali walma ninga na fali ayra dabora ka fo chaman da nyana bora nga halbi chaman ta manyana bo alors ya ce problème maintenant mi ene wole ka bo almay ni tarabo ma wore kati jigida ma wore ka kokseru ni fombi ni tara osrafe abigela olubi wore ni fom minina na manyana bo c'est un problème donc la meilleure des solutions c'est de passer directement par le ministère des Maliens de l'extérieur ayo de fono oredo merci kama do batungara minyi seben fura ko ibado gelea bala fukata fa tuti ma chama be no luka passeport da salam luka passeport ni femunu kumbe no visa we sigli seben kumbulu et séjour be chena ka sawbe ke minyi nina gelea min bala parce que ba soro passeport korom kumbulu luka baraka no dati banaka bam kura sorole ni o fenge kelonye au contenu kelonye abigelea parce que ba soro élément munu talendo en compte Corolina Kurala baso o yelmo segata parce que déjà atigi avec ni na togo ni fait mon beni tege dara na jaay dron ba fo karsa de do donc oro vraiment ambi ufo alibi alaka nana kan nay wala sa o gele amun be o gele o ka dugal parce que gele fambay odi gele fambay wi donc akoko akito la yoro mun fanna yoro mun na mogo de gunembe yoro akoko ma wawulo vla de rapati la ba wulo vla donc oyi munumbe nu kuntala nu ama labo yere na kunu de koi kunu akuna sini amma me kusebe donc iba ka fo karamo de watungara o ma chama kumbalembe Algérie Libye o France o la Niger o rola donc nu chama nu igila soro o takana nu ye o bina Agadez Niger o yem ka centre mais ali bi mogoro fana bi o rola appartement be ko fe mo koro fana be parce que ati joere mogo bi na wuchu mina mogo bi na chula olu fana baka kule kambo donc on vidéo fana circule la conseil donc ministère bara min do bara bandate parce que mogo do bita bi amna no yesiningene do bita sin tuguni donc c'est un peu compliqué mais dungo du bara de do ka chestra la wala sa mumi ka nyino bisaka soro chumina munyi kibara dum fana kramo do watungara o de ka fambe dumina ina fobi ni carte d'identité biométrique CDAO no nyina bola gelabe mo chama ga basoro an carte d'identité munu kumbambulo ana kan carte consulaire ni bi jamana wala kan ni tan na bank la kibita warta wala bi bara wala kan ay après gelea voilà donc ni no ni CDAO de donc an ga jamana de munu ta tun wala ko a chama be an karfa jamana wala ta rojan o CDAO jamana wala kono donc o bi bara no ya vraiment an gona me dugo ke femu fola munu glena ka ba ala ka nyaka dama munu fana bi na be senga ala ka sawu no wala sa munu bi jamana ko na ko de wum sega wuli chubina oui jibi aye aspect chaman fo madiba kanga wele e ka don abib sila kanga wele e ka don aspect chaman fo ramusu infe e ka don oui ani adabora ka don fana e ka don gelami usoro c'est en 2022 on a fait ni dabal betge pour que kana bi oral ko yakli soro jumaina ay wuye gelami usoro gelamu sorla kramo de batungara a chamana ba soro yoro do la ministère ka bara konnana ma do la ba soro abulu kono ga fo be ga fendo ke abeka nye jango wat la bayna fen chama kumbe alla dama do ado no nyogonche ali salongo mu ku fola ka fo ku kartini na kula mo ku ka fenge chi ku ka information chi whatsapp numéro do la wa ese ka fon valider kuma do la o bekala adam na gelay donc ruta minye nu yi formation nu refe nu bi se ka ga bara nye ku format adapté tout à fait en réalité là mais comment on a bien clair ka fo ba soro fion bi yala donc on a nyona de do minumbe no ni comment on appelle adasama wala sa minye sana tawla ali bi ni mo ye gela munu ye barawla o se ko o temesra mu fe wat mo sra fe ka la doni ala
ala ngo jam kan wera yo kirno nyumai a ministère be kan ke u kan baraka ya amma la suma e ani fana kuma chama ni jam kan nuti fuko alla foluko o moyen so ka sega so ka la na wala sega u kuna funya. Alors Abdou ikado amisagi kuna funi duma ka kada an la mebo tloka o mana ke gien roro gelaba aminu na aka sebengo la sabula ma chama ba la passeport yelama sile do ama ateka yelama shi falina walma dobora shi la walma do fara la shi ka en tout cas o gelabi mama kan secrétaire général da diafo ni kuma ni mabo awda awru boraka mais secrétaire général diafo 600 ibi ka papier iba bechi ministère des Maliens de l'extérieur. Mais Abdou, comment on fait pour que le ministère des Maliens de l'extérieur soit? Comment on fait? Oui, alors papier nous mina c'est normal fait, c'est-à-dire ni mimbe no ni iga papier au franc à do les ba déposer ambassade là. Au niveau de l'ambassade valise mena ou ba acheminer kana. Parce que fengel la ba sur le ministère mumbe franc ko premier ministre a une ministre sodo ko franc wala saka saka ni barake. Donc au ministère ou la ministère des Maliens de l'extérieur be oula affaires étrangères bola intérieur bola en administration territoriale. Tout à fait. Parce que ni uluga effort de franc ngor na carte ni Malien mun be jibana ko kana lu gestion abebi an papier ko gestion abebi nyon soro o de konnana. Donc n'a non sera fait donc ulu be document ci katara ministère de Maliens de l'extérieur là. Donc ministère de l'extérieur fana uga buru fara membe no délégation générale ulu fana bo semaine blakata délégation générale là conseil na uyi loi kurata fol la ba so ne munu kumbe no ni ibangna dugumina ni kanga casier judiciaire ni kanga ni no dugulla yoro o Mali sharia wala fana alli ga semaine ngal ma ko na to dugulla donc wi sharia kay relenta Mali deun kama munu mi jibana ko kana na ka fo bon ko commune woro tribunal be sega ulu ka semaine ko sega ni bo d'accord mais là c'est intéressant. Voilà. Donc uluta a tiseka tuka dugu la walma ubangena romuna kase worona mais commune woro be sega ni na bo donc la sa ibi mana de fana ke o ambassade kilina ibo ci procuration ibo ci ika modo mamuyi ika dana mo mum sega OK donc mi nyen ka bo Allemagne n'a pas totalement tort. Voilà. Parce qu'à connaîma quoi les mandats ci a donné des mots ka barake. Voilà. Alors tribunal la taga ni fin ou labana ka a di doma ou yu ka wardu ko tribunal ko ka tseka nyina bo. Non, ça dit ni iga papier ci papier c'est la ministère des Maliens de l'extérieur là ou la délégation générale là. Donc bolo fara do nyi minyi o de ka que wala sa ika mana be mogo min bolo procuration mogo bolo o tigi ka se ka délégation générale la soro no délégation générale la soro san ko to be olu ni délégation générale de ñogo ci rendez-vous duma dungu du mo ko merita. Alors dongo do bi mo ko meta Abdou ika don lamebo ye familial ke en tout cas menu baraka laji en direct sur Daba Tounkara officiel courant tigara en fait mais on continue à émettre anana tigara je crois que yani soni ci groupe bi wuli yani kuma kanga tunu yele bi na ni ala ni kraso alors donc au baraw de bi senabi amba do fana ka fo yoro chamam be no gelan nu be o rola donc sisan ni fana be ko fe mu yi ala gelema yere ni Malien be ko nyini mun be jibana ko kana na o de ka laje semaine furan nu be glan rom na aro ka sega sunyo la parce qu'il faut reconnaître ka fo ni Mali do misal la ni semaine nga gla bo ko damadi mo mun be no lulu be sega so ni segu ni kay ni fenga la wa sa do la ba so na fa ko kana u ka dugu ba ko no kana semaine ko la wa so ali jetik la tubulu donc nu ka na ambassade la be consulat la kana semaine fura ko yena bo ado la jetik la tubulu wa so kuma do la cliquer la ta baranya na bo. Tout à fait. Donc, à Kaladje, Amikata, Boulou Munga, oui. Mais Abdou, mais en réalité, est-ce que vous y avez mis fois d'amener Frodama Kanabla, est-ce que doit vous satisfaire, est-ce que doit t'en bora? Mochama. Ah oui, d'accord. Il y a une délégation générale, Nimoro, no, et délégation générale, monsieur Sogodougou, ainsi que là, un baroque, un fait chamafo. Il faut qu'un moufo, arrête côté. À donner comme un monsieur Sogodo, Ama, Tanaï, donner, même la famille. Abu Ali Bararola, n'a les sommes qu'à fond, Moro Beno, Kavoko, il voit même Moro Bolo, les 7 francs, il y en a bolla. Allez, il voulait bouler la pollution qui dit pour le souma. Parce que Bararola d'ailleurs là, Malien Munumbi, et Korana, ou Gila Munkono, Sagabo, Gela, et Manga Choshila qui profite au Gela. Donc, je crois que délégué général Ramon Foro, Oka, Obasoro, elle fallait consigne sur Kabosan, fait Baran Ketchou Mana, voilà ça, mi et Mogomumbino, Nuba, Gela, Kondano, Agela, Saga, Kabanchumina.
Très bien. Alors, en la mebao, ayakla e famiyali sura la, au mana ke yoro Malien minumbi jamana kokan, a minumbi nabe Europe jamana na kachaya ni gela waka sevanfura kula, sabula atara ni passeport folo minye dati bana, afro kaka passeport fali ni wajibe abifo ikana ni ka carte ni nai. Ina fo anya fo chugumi, ikado Abdou Touré ale tenguna na kaban, ikado doa kuntemene anguye laidu da makafo, minye secrétaire général et ministère des Maliens de l'extérieur et cadre amudara nyingal do tangwala se ban fura ko kura minumbi sena ka se ko lu nyedon na anglalo la ana soro ka anda do ala ka se ban fura chama la hala ni kibara minumba la ka anda do la ka fese ma chama ere anyinga ko sena yalma se ban fura ko minum vora no ye carte biométrique e katasi ma minumbe ni ufli le du tola wala ma ujamuno o yelma no lu glali e cadre yalmo kanga keke chugo mina au niveau du ministère de Maliens de établi à l'extérieur ikado Abdou ngali chamangola anoda atloka otemene ngwa minya Habib Silaye président du Haut Conseil malien de l'extérieur wala atunganga ngwele ka kasama folike Madiba conseil malien de la diaspora le fana kanga ngwele ka kasama folike alors téléphone blalembe ikado Habib Sila ani Madiba ka aywa bolokan o se kan ngwele Abdou une clé ora ni clé le bo blajile ni clé coup danser kukura donc il a fait un peu comme la cravate watwara minye sangura fulu konnana ani ambe wulika jomu ngeka ka la ministère konnana baraba munungela 2022 konnana ani femu kumbe noyi maldonga laini nuka sena ngweni yoyi jango munumbi jamana ko konnana o ani secrétaire général noyi madame Tangara nema gindu anaye baroke d'accord donc amseka alaje jibi fanfeni kay mariay d'accord ye minimi fo angado la mewla angola me ina fo sangu sani sambi kunche sankura ni oyi ikumbo kabam minyi ambe tamabirita amanga ministry so segere ministry so misigire mbemba limun bi jimana kokana na kuluka ko nyana bo anika farafna kala ngona baraba munun kala ani sama foli munun mu bulu katra jamana de umbela jilema janko malien munun be nusin jimana kokana na ambu wulika joke bi la day amna la klin kuray minyi tamabiri anyata minyu ka furba kala tigi no secrétaire général anale bina jeka masala molom so ne kon mi donga bagala bo itoni jam fo la bo yana okay mbelma ke iniche ne togo madame Tangara ne magindu ne ye ya fo chugo mina secrétaire général ye tumaranke ani ka farafina kala ka do nywana o ministère sokono tabarkala madame Tangara mi feka don nyina sanko na mseka fo sanko njela kaba sankura bi o klifolo ere abibe o matay no be karduma o nyina sanko no 2022 a sanke la chugo ministère bulu aka baro tala srajmonka mbe ifu ika nyini ngalina nyina sanko no sangelera ambulu doni anga ministère ambe mukomenu ka bara konnana olu sigilinte jamana kono olu bi jamana koka anga jamana dumbe ka geleya chechi donc malide minum be koka chama yesegen so misalila ambargo bina malika wakati mina sidiawo yi ambargo be ankan wakati mina malide minum be koka usegenani onye utorala ni onye uye geleya chama ya resoro halika ubulula fenchi kana malla ulutuma no uma donc amiseka fo uyoronuna ahegele ya soro ani malide minumbi koka amiseka fo ni keme sarata bishigi ubi farafina konnana ya amseka fo ubanga sous région konnana imi yesede awe ni ani sede awo blalinu nyona ibadon ka foko amanoko anga jamana diuma amanoko anga ministère ma an minun ka baraye ka farafina kala ka do nyona kama so nyoye chama beke an mali de tunye leader yi fen chamana on tuti wile ble nyoye o keneka anga la silu tunte seka keble ani joro chama tumbe mali tunkanga uta ka sababu yake ani ukagele yayi ujoro jamana wero de uta malde umaseka uta ye u bakubala ukufiti nunjatimine amba foka foku ina 2022 anya kegele yakono
nga o gɛlɛya na tabe département ye a jɛniyɔrɔ fin a y'a jɛniyɔrɔ fin mun na an ye mɔgɔ minnu tun bi degun kɔnɔ gɛrɛntɛ kɔnɔ caman sera ka ta ka bɔ o degun kɔnɔ ka u rapatrier ka na faso kɔnɔ an bɛ se k'a fɔ ɲina yɛrɛ a kɛra année record ye rapatriement min kɛra ɲina o ma deli ka kɛ san tɔw la an bɛ plus de 7000 maliens rapatriés maa ba 7 an sera ka u ni damadama ye rapatriement laban o yɛrɛ kɛra kunna sini encore maa 100 ani maa 30 olu de nana kunna sini encore donc baara caman kɛra ani an b'a dɔn k'a fɔ ko gɛlɛyaw ka ca gɛlɛyaw ti ban nka ɲina san kɔnɔ an ye gɛlɛyaw ye nka département fana ye a jɛniyɔrɔ fin ni baara ninnu na ani maliden dɔw tun bɛ tɔɲɔ na yɔrɔ dɔw la an ka wulikajɔ kɛra sababu ye ka olu bɔ o tɔɲɔ na ka u ta ka na faso la hali ni gɛlɛya bɛ faso la n'an ka t'u dun o bɛ anw de fɛ yan degun mana k'i da la yɔrɔ dɔ la ni a se bɛ anw ye an bɛ taa i nɔfɛ ou bien n'a se tɛ anw ye an dɛmɛbaa jɛkulu i ko OIM an bɛ olu sɛgɛrɛ olu bɛ anw dɛmɛ ka a tigiw cɛ ka na n'u nana fana donbolo bɛ kɛ u ye walisa soma sama bɛ se ka sɔrɔ cogo min na donc ɲinan san bakuruba la n bɛ se ka o de fɔ gɛlɛya kɛra nka baara fana caman bolo dara baara caman fana kɛra. Sigalo ni famila kusube ni ala je bi maliyo mu jamana ko kana na ani jamana ko an bela giringa senangwani ngeni kilini no ni sebe froko gele kuma chamana awere bulika jo chaman ke janku kartini na ko mi misina ko se ka laje jima jolena mo chama mu sala katna ko sobla o bi mi jamana famo yi bulfa kurata ni o yi carte biométrique o maliyo mu jamana ko kana na o kiwara min bi aw bulka la ka nyesuluma ni carte biométrique idice o ɲiningali la ɲinana o yɔrɔ kɔ i ye gɛlɛya minnu ye anw sɔrɔ ani baara minnu kɛra an bɛ se k'a fɔ ko carte ɲinan ye jɔyɔrɔ belebeleba ta o ɲina an ka baara kɛlen na kamasɔrɔ commission de sigira premier ministre fɛ ka ministre 3 ta k'o bila baara la ministre de la justice administration territoriale ani anw ka ministère walisa tunga denw gɛlɛya minnu bɛ u kan carte nina gɛlɛya ko la olu ka se ka ɲɛnabɔ réunion caman kɛra ɲɔgɔnye caman kɛra baara caman kɛra ko carte nina ko in a tun kelen don anw bolo sanjikɔrɔ wɔsi ye kamasɔrɔ jamanaden minnu bɛ kɔ kan u nɔ tɛ caman t'u nɔ ye dɛ kamasɔrɔ nina dulolen don passeport la ni n'a t'i bolo i tɛ passeport sɔrɔ ni n'a dun a bɛ san joli bɔ sisan ni n'a tɛ dilanna bilen hali ka fiche individuelle sɔrɔ a ma nɔgɔ u ma a dɔ gɛlɛya ye mun ye an b'a dɔn k'a fɔ ko tunga fɛ gɛlɛya caman bɛ n tɛ jigin n balimaw la kamasɔrɔ gɛlɛya ninnu dɔw bɛ u sɔrɔ walisa ka u fa kɔrɔ u ba kɔrɔ u taara ka gɛlɛya min to ka ɲɛ sɔrɔ u la de u bɛ don ko dɔw la minnu tɛ ko nɔgɔ ye u ma kamasɔrɔ ni e ye kulubali ye e taara kɛ keyita ye ka bɔ kulubaliya la ka na keyitaya la ni i bolo ŋɔnden da a bɛ f'i ye i tɛ keyita ye i ye kulubali de u yɛlɛmali gɛlɛyara ni loi kɛrɛnkɛrɛnnen ta a yamaruya tɛ anw bolo ka u yɛlɛma ani n bɛ fɛn dɔ préparé latigɛ anw ministère des Maliens établi à l'extérieur anw ye carte nina consommateur de ye anw t'a dilanbagaw ye a tɛ ɲɛnabɔ anw fɛ yan donc sɛbɛnw bɛ ci anw ma anw de bɛ wuli ka taa n'a ye ministère de la justice la sariya ka bolo don sisan a bɔra administration dama ka bolo la a donna sariya ko la donc min kan ka taa sariya bonda min na a bɛ taa o sariya bonda la sɛbɛn ninnu bɛ sɛgɛsɛgɛ ni a sɔrɔ i wolo san de yɛlɛmana tari tɔgɔ tari fɛn dɔ olu bɛ se ka yɛlɛma mais n'i ye identité yɛrɛ de changer pepewu o kɔni o caman ma se ka corriger
o fu yɛrɛ ma se ka corriger mais ni i si san kɔni de yɛlɛmana an sera ka olu kɔni corriger ministère de la justice y'o sɛbɛn di anw ma an ka taa n'a ye CDTEC la CDTEC fana bɛ a corriger k'a ci an b'a ci ambassade la walasa mɔgɔw k'u ka carte fiche individuelle sɔrɔ n'o sɔrɔla passeport sɔrɔ bɛ nɔgɔya nka baara lafiya tiba caman y'u ta don mais a ma sɔrɔ joona u ka baaraw tiɲɛna nin yɔrɔ in na an bɛ hakɛ to ɲini kɛ u fɛ kama sɔrɔ tugu tɛ dɛ n y'a fɔ ka ban anw bɛ consommateurs de fɛ an t'a dilanbagaw ye anw tɛ kiiritigɛlamɔgɔw ye kiiritigɛla dun a bɛ kiiri tigɛ ka kɛɲɛ ni sariya de ye n'i tɛ sariya kɔnɔna na n'a ko a tɛ di i ma k'a sababuya kɛ nin ye a ma nɔgɔ i ka juge contesté dɛ a ma nɔgɔ donc an y'an jeni yɔrɔ fin nka gɛlɛya belebeleba yera a la an bɛ yafa ɲini kɛ u fɛ san nata la halisa an se ye min ye an na o kɛ nka sisan kura min donna a la n'an bɛ ala fo o la o ye carte d'identité nationale CEDEAO biométrique ye an b'a fɔ tare a baaraw daminɛna a y'a ye ministrew enrôlé la caman y'u ka carte sɔrɔ anw yɛrɛ minnu ye secrétaire généraux ye u ko an ka taa anw ta enrôlé anw y'an ta enrôlé anw kɔni sigilen don ka an ta kɔnɔ fɔlɔ don nataw la a bɛna sigi ambassadew ni consulaw bɛɛ la pour que minnu ka gɛlɛya donna nina na i kana ni gɛlɛya bɛ yɔrɔ min na tigitigi dɛ i bɛ o fɔ u bɛ corriger k'i ka carte CEDEAO d'i ma CEDEAO jamana bɛɛ la i bɛ se ka yaala n'a ye ka baara kɛ i ka ni banque la fɛn o fɛn ni carte d'identité de bɛ o ɲɛnabɔ o na se ka baara n'a ye nɔgɔya la kama sɔrɔ an ka carte dina ye carte d'identité tɛ yɔrɔ caman na koyi i tɛ se ka banque baara kɛ n'a ye yɔrɔ si ni Mali yɛrɛ tɛ donc ni carte d'identité biométrique CEDEAO ye o na maliyɛnw dɛmɛ n y'a fɔ cogo min na n'i ye mɔgɔ 100 ta 80 ko o bɛ farafinna yan o 80 ko min bɛ farafinna o plus de 80% fana o bɛ CEDEAO jamanaw de kɔnɔ donc o bɛ anw lafiya kosɛbɛ maliden minnu bɛ o jamanaw kɔnɔ u b'o lafiya kosɛbɛ a bɛ kɛ tare ye an ka ala deli ye a ka waran ka taa joona walisa an ka maliden minnu bɛ o jamana ninnu kɔnɔ u k'a sɔrɔ joona ani u ka taa ka segin an ka se ka nɔgɔya an jigi b'a kan. tabarikala ni san forila san kura mana k'an ɲɛna ko ye an bɛ ɲɔgɔn fo ka foli kɛ ɲɔgɔn ye ka hɛrɛ ni ala barikada ani ka tila ka hɛrɛ caman ɲini ala fɛ ala k'o k'an ye k'o kɛ an jɛɲɔgɔnw ye k'o kɛ an jamanaden ɲɔgɔnw ye segal n'o y'a sɔrɔ folikan min b'i bolo ka ɲɛsin maliyɛnw ma minnu bɛ mali kɔnɔ ani minnu taamalen don sankura la. ne bɛ fɔlɔ ka aw fɔlɔ de fo aw ka émission yi aw bɛ ka baara kɛ anw de nɔ na kama sɔrɔ anw tɛ se ka fɛn caman lase ni aw tɛ a kuma caman aw bɛ a ɲini anw fɛ yɛrɛ wagati yɛrɛ tɛ anw bolo kuma dɔw la ka aw jaabi nka aw ma saliya aw b'a ka baara la su tile an bɛ aw fo ministère tɔgɔ la ani maliden minnu bɛ kɔ kan tɔgɔ la ka aw fo ka aw waleɲuman dɔn ka sanbɛ foli da n ka minisiri ye fɔlɔ ala ka san hɛrɛ caya a ye ala ka san hɛrɛ caya a ka gwa ye ala ka san hɛrɛ caya ministère bɛɛ ye k'a ta sanfɛ fɔ duguma kama sɔrɔ jɔyɔrɔ bɛ bɛɛ de la kelen kelen ni minisiri tɛ yen baara tɛ ɲɛ cogo min na ni planton tɛ yen baara tɛ ɲɛ ten an bɛɛ dama ka kan ministère la bɛɛ n'a jɔyɔrɔ de don ni kelen bɔra a nɔ na i b'a wo ye o de kosɔn bɛ ministère baarakɛla bɛɛ kelen kelen fo kama sɔrɔ ne bɛ nin jɔyɔrɔ in na u kɛlen don ka n ka baara nɔgɔya n bolo n'i y'a mɛn k'i bɛ don nin ba ta la ɲumanbaga ɲuman de b'i la n bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn a filanan ka tunkarankew fo k'a fɔ u ye ministère in sigilen don olu de kama hali n'a sɔrɔ an ti k'a kɛ ka ɲɛ u k'a fɔ an ye dɛ n'u dimina an kɔrɔ a ti ɲɛ o a ti ɲɛ an sigilen don olu de kama n b'a f'u ye halisa k'u ni ko ani ko ala ka san hɛrɛ caya ala ka u hamina kow bɛɛ nɔgɔya ala ka jamana kolo suma
surtout minnu bɛ jamana na jamana minnu ye sɛgɛn jamana ye an hakili bɛ jigin Guinée équatoriale la an hakili bɛ jigin jamana caman na minnu bɛ gɛlɛya kɔnɔna na k'a ɲini Ala fɛ o san 2023 kɔnɔ gɛlɛya fɛn fɛn bɛ u kan Ala ka o gɛlɛya bɛɛ wuli Ala k'u ka sɔrɔ jidi Ala kana u ka sɔrɔ kɛ sɔrɔ langolo ye Ala ka barika don u ka sɔrɔ ta la u bolo bɛ ca fɛn o fɛn na Ala ka barika don u bɛɛ la ani bana bɛ minnu kan Ala ka kɛnɛya dafalen di bɛɛ kelen kelen. Amina ya Rabbi. Abdou. Karamɔgɔ batu wara. Kɔrɔfɔ tɛ tɛmɛ nin kan. A tɛ tɛmɛ nin kan. Ne ko muso in ye jɔnni ye? Docteur Tangara. Nema Gindo. Ale ye secrétaire général ye ministériso la min bɛ malidenw tɔgɔ la minnu bɛ taamayɔrɔ la. Ani ka farafinna kalan ɲɔgɔn na olu ka baara bɛnnen b'o ma. Abdou i k'a dɔn secrétaire général a ye kuma min fɔ i k'a dɔn an yɛrɛ ka hami an ye nin kɛlɛ k'a ka ca san caman ye maliyɛn minnu bɛ jamana kɔ kan u ka sɛbɛnko don ne ye kuma kelen mɛn a na min ka di sabula hali kununko n welela ka bɔ Alimaɲi kɛ ɲininka la o de ye maa minnu bɛ n'u taara tubabu jamana na dɔw y'u si falen ka da sɛbɛn ɲinini kama ka da nɔgɔya kan dɔw yɛrɛ bɛ yen u tɔgɔ fili kɛra la walima fili kɛra fa ni ba tɔgɔ la alors a fɔra k'olu ka yɛlɛma o de tun ye gɛlɛya ye fa ni ba tɔgɔ o ye ratifiyeli o tun tɛ problème ye mais min tun ye problème ba ye o de ye n'i si falen solution tun t'a la mais secrétaire général bɔra k'a fɔ sisan solution sɔrɔla la mais solution min b'a la i bɛ sɛbɛnfura de bila ka na ministère des Maliens de l'extérieur olu fana bɛ sɛbɛn ta olu bɛ tribunali ni sariyatigiw de sɛgɛrɛ dalu minnu nana n'a ye ani ko minnu nana u bɛ t'o yira sariyatigiw la sariyatigiw de b'a valider bon nin ka falen walima nin kana falen a yɛrɛ dabɔra k'a fɔ caman ta ɲɛnabɔra nka hali bi caman ta ma ɲɛnabɔ alors y'a ce problème maintenant min ye ne wele ka bɔ Alimaɲi n'i taara bɔ maa wɛrɛ ka t'i jigi da maa wɛrɛ ka coxeur ni fɛnw bɛ yen n'i taara o sira fɛ a bɛ gɛlɛya olu bɛ wari ni fɛnw minɛ na n'a ma ɲɛnabɔ c'est un problème donc la meilleure des solutions c'est de passer directement par le ministère des Maliens de l'extérieur a y'o de fɔ non o de don merci. Karamɔgɔ Daba Tunkara min ye sɛbɛnfura ko i b'a dɔn gɛlɛya b'a la fo ka taa fɔ a to ten maa caman bɛ yen nɔ olu ka passeport a da sera ma olu ka passeport ni fɛn minnu tun bɛ yen n'o ye visaw ye sigili sɛbɛnw tun b'u bolo séjour bɛɛ tiɲɛna ka sababuya kɛ min ye ni na gɛlɛya min b'a la parce que i b'a sɔrɔ passeport kɔrɔ min tun b'u bolo n'u bɛ ka baara kɛ n'o ye n'o dati banna ka ban kura sɔrɔlen ni o fɛnkɛ kelenw ye o contenu kelenw ye a bɛ gɛlɛya parce que u b'a sɔrɔ yɛlɛma minnu talen don en compte kɔrɔlen na kura la i b'a sɔrɔ o yɛlɛma tɛ se ka taa parce que déjà a tigi arave kɛ ni nana tɔgɔ ni fɛn minnu bɛ n'i tɛgɛ dara n'a y'a ja ye dɔrɔn a b'a fɔ karisa tɛ karisa de don donc o yɔrɔ vraiment an bɛ u fo hali bi ala ka nana ka n'a ye walasa o gɛlɛya minnu bɛ o gɛlɛyaw ka dɔgɔ cogo parce que gɛlɛya fanba ye o de ye gɛlɛya fanba ye o ye donc a ko hakili to la yɔrɔ minnu fana na yɔrɔ minnu na mɔgɔw degunnen bɛ yɔrɔ a ko ko maa 7,000 o de rapatrié la maa 7,000 donc o ye minnu bɛ yen n'u kun taala a ma labanw yɛrɛ nana kunun de koyi kunun a kunna sini a ma mɛn kosɛbɛ donc i b'a ye k'a fɔ karamɔgɔ Daba Tunkara o maa caman kun balalen bɛ Algérie Libye o furancɛw la Niger o yɔrɔw la donc n'u caman n'u ye gɛlɛya sɔrɔ u b'u ta ka na n'u ye u bɛ na Agadez Niger o ye min ka centre ye mais hali bi mɔgɔ wɛrɛw fana bɛ o yɔrɔ la appartement in bɛɛ kɔfɛ mɔgɔ kɔrɔw fana bɛ yen parce que a ti jɔ yɛrɛ mɔgɔw bɛ na cogo min na mɔgɔw bɛ na o cogo la olu fana bɛ ka kulekan bɔ donc o vidéo fana circule la kɔsa in na donc ministère baara min don baara banta tɛ parce que mɔgɔ dɔ bɛ taa bi a bɛ na n'o ye sinikɛnɛ dɔ bɛ taa sini tuguni donc c'est un peu compliqué mais don o don baara de don u ka cɛsiri a la walasa mun bɛ ka ɲini o bɛ se ka sɔrɔ cogo min na mun ye kibaruya duman fana ye karamɔgɔ Daba Tunkara o de k'a fɔ an bɛ don min na i n'a fɔ bi ni carte d'identité biométrique CEDEAO n'u ɲɛnabɔla gɛlɛya bɛ mɔgɔ caman kan i b'a sɔrɔ an ka carte d'identité minnu tun b'an bolo an'a carte consulaire n'i bɛ jamana wɛrɛ kan n'i taara n'a ye banque la k'i bɛ taa wari ta walima i bɛ baara wɛrɛ kɛ n'a ye a bɛ gɛlɛya voilà donc ni ninnu ye CEDEAO de ye donc an ka jamanaden minnu bɛ taa tunga la a ko ko a caman bɛ an kɛrɛfɛ jamanaw na u tɛ taa yɔrɔ jan u bɛ CEDEAO jamanaw yɛrɛ kɔnɔ donc o bɛ baara nɔgɔya vraiment an kɔni an bɛ dugawu kɛ fɛn minnu ni fɛn minnu fɔla minnu dilanna ka ban ala k'a ɲɛ ka d'a ma minnu fana bɛ yen n'a bɛ
be senga ala ka sababu no wala sa munun bi jamana ko na ko degum se ga wuli chubina oui jibi aye aspect chaman fo madiba kanga wele e ka don abib sila kanga wele e ka don aspect chaman fo ramusu infe e ka don ani adabora ka don fana e ka don gelami yusoro e san 2022 una fere ni dabal betege pour que kana bi orer ko yakli soro jumaina ay wiye gelami nusoro gelamu sorla kramo de batungara a chamana ba soro yoro do la ministère ka bara konnana ma do la ba soro abulu kono ga fo be ga fendo ke abeka nye jangu wat la bayna fen chama kumbi alla dama do ado no nyogonche ali salongo mu ku fola ka fo ku kartinina kula mo ku ka fenge chi ku ka information chi whatsapp numéro do la wa ese ka fen valider ma do la o bekala adamna gelay donc uluta minye nu yi formation nu refe nu bi se ka ga bara nye mu format adapté tout à fait en réalité là mais ma dola be kla ka fo ba soro fion bi yala donc on a nyona de do minumbe no ni comment on appelle adasama wala sa minye sana tawla ali bi ni mo ye gela munu ye barawla u se ko o temesra mu fe wat mo sra fe ka la doni ala ala ngo jam kan wera be kirno nyai a ministère be kan ke u kan baraka ya amma la suma e ani fana kuma chama ni jam kan nuti fuko alla foluko o moyen so ka sega so ka la na wala sega u kuna funya alors abdou ikadon amisagi kuna funi duma ka kada an la mebo tloka o mana ke gin roro gelaba aminuna aka sebengo la sabula ma chama ba la passeport yelama sele do ama ateka yelama shi falina walma dobora shi la walma do fara la shi ka en tout cas o gelabi mama kan secrétaire général da diafo ni kuma ni mabo awda awru boraka mais secrétaire général diafo 600 ibi ka papier iba bechi ministère des Maliens de l'extérieur mais Abdou comment on fait pour que le ministère des Maliens de l'extérieur soit comment on fait oui alors papier nous mina c'est normal fait c'est-à-dire ni mimbe no ni iga papier au franc kan ado le ba déposer ambassade là au niveau de l'ambassade valise mena olu ba acheminer kana parce que fengel la ba soro ministère mumbe franc ko premier ministre ya ni ministre sodo ko franc wala saka saka ni barake donc au ministère ou la ministère des Maliens de l'extérieur be ola affaires étrangères bola intérieur bola and administration territoriale tout à fait parce que ni uluga effort de franc ngor nan carte ni nani malien mun be jibana ko kana lu gestion abebi an papier ko gestion abebi nyon soro o de konnana donc nan no sera fait donc ulu be document ci katara ministère de Maliens de l'extérieur là donc ministère de l'extérieur fana u ka buru fara membe no délégation générale ulu fana bo seben blakata délégation générale là conseil na u loi kurata fol la ba so ne munu kumbe no ni ibangna dugumina ni kanga casier judiciaire ni kanga ni no dugulla yoro o mali sharia wala fana alli ga seben ngal ma ko na to dugulla donc wi sharia kay relenta mali deun kama munu mi jibana ko kana na ka fo bon ko commune woro tribunal be sega ulu ka seben ko sega ni na d'accord mais là c'est intéressant voilà donc uluta a tise ka tuka dugu la walma u bangena yoro munna kase woro na mais commune woro be sega nyana bo do kala saybi i mana de fana ke o ambassade kilina ibo ci procuration ibo ci ika modo ma muyi ika dana mo mum sega OK donc mi nyen ka bo Allemagne n'a pas totalement tort voilà parce que akonema quoi les mandats ci a dogoni de mo ka barake voilà alors tribunal la taga ni fin ou labana ka adi doma ou yu ka wardu ko tribunal ko ka tse ka nyina bo non ça dit ni iga papier ci papier c'est la ministère des Maliens de l'extérieur là ou la délégation générale là donc bulu fara do nyi minyi o de ka que wala sa ika mana be mogo min bolo procuration mogo bolo o tigi ka se ka délégation générale la soro no délégation générale la soro san ko to be olu ni délégation générale de ñogo ci rendez-vous duma donc do be mogo kemereta donc alors dongo do bi mo ko meta Abdou ika don la mebo ye familial ke en tout cas menu baraka la di en direct sur Daba Tounkara officiel courant tigara en fait mais on continue à y mettre anana tigara je crois que yani soni ci groupe bi wuli yani kuma kanga tunu yele bi na ne ala ni kraso alors donc au baraw de bi senabi amba do fana ka fo yoro chamambe no gelan nu be oro la donc sisan ni fana be ko fe mu yi ala gelema yere ni malion be ko nyini mu be jibana ko kana na o de ka laje seben furan nu be glan ro mu na aro ka sega sunyo la parce qu'il faut reconnaître ka fo ni mali do misal la ni seben nga gla bo ko damadi mo mu be no lulu be sega so ni segu ni kay ni fenga la wa sa do la ba so na fa ko kana u ka dugu ba ko no kana seben kula wa so ali jetik la tubulu donc nu ka na ambassade la be consulat la kana seben fura ko yena bo ado la jetik la tubulu wa so kuma do la cliquer la ta baranya na bo
fait parce que jama bɛ caya ɲɔgɔn na tout à fait donc a ka lajɛ an bɛ ka taa bolo minnu kan walasa ni mais Abdou mais en réalité est ce que u ye nin min fɔ a daminɛ fɔra dama kana bila est ce que dɔw satisfaira est ce que dɔw ta ɲɛnabɔra mɔgɔ caman ah oui ne yɛrɛ ni délégation générale ɲɛmɔgɔ n'o ye délégué général ye monsieur Sogodougou an sigila an ye baro kɛ an ye fɛn caman fɔ i filɛ ka mun fɔ a yɛrɛ ko ten a don ne yɛrɛ kama ko monsieur Sogodougou an ma taa n'a ye dɔɔni dɔɔni bɛɛ bɛna faamuya a ko hali baarayɔrɔ la n'ale sɔmina k'a fɔ mɔgɔ o mɔgɔ bɛ yen nɔ k'a fɔ ko i bɛ wari minɛ mɔgɔw bolo nin sɛbɛnfura in ɲɛnabɔli la ale b'i wele ale b'i boli bila polisiw ma k'i di polisiw ma parce que baarayɔrɔ in dayɛlɛ la maliyɛn minnu bɛ kɔkan na u bɛ gɛlɛya minnu kɔnɔ u ka se ka bɔ o gɛlɛya kɔnɔna na e man kan ka cogo si la k'i profiter o gɛlɛya la donc je crois que délégué général yɛrɛ mana o fɔ yɔrɔ o yɔrɔ o b'a sɔrɔ ale fana ye consigne sɔrɔ ka bɔ sanfɛ baara in kɛcogo ɲuman na walasa min ye mɔgɔ minnu bɛ yen nɔ n'u b'a gɛlɛya kɔnɔna na a gɛlɛya ka se ka dɔgɔya ka ban cogo min na. Très bien. Alors, an lamɛnbaaw a hakili a ye faamuyali sɔrɔ a la aw mana kɛ yɔrɔ o yɔrɔ maliyɛn minnu bɛ jamana kɔ kan aw minnu bɛ yen n'a bɛ Europe jamana na ka caya ni gɛlɛya b'a ka sɛbɛnfura ko la sabula a taara ni passeport fɔlɔ min ye dati banna a fɔra k'a ka passeport falen passeport falenni wajibi a bɛ fɔ i kana n'i ka carte ɲini n'a ye